min tɛmɛlen filɛ n'o bɛnna juwe kalo ma woromasiri taabaw ka ɲɛma kolonɛl Suleman Danbele ale y'a yira k'a fɔ ko wurikajɔw gɛlɛyala u bolo dɔɔni ka da samiya n'a taabolo yɛrɛ kan ko o waati kelen de la jatigɛwalikɛlaw ye dadigi kɛ sivilu la ni ka maaw atake k'u ka baganw suɲɛ ka maa dɔw jaso ko ni wale ninnu kɛla u fɛ Bandiagara mara la Segu Douanzan ani Mopti marabolo kɔnɔ o tɛmɛlen kɔ ɲiningali belebele min tun bɛ kunnafonidilaw bolo ni bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kun sigilen bɛ ka o jaabi kɔnɔ mun de kɛla Tinzawatène Mali woromasiri taabaw ani jatigɛwalikɛlaw cɛ kolonɛl Suleman Danbele ale bɛ ɲɛfɔli kan ye ni kalo tɛmɛnen tile 25 an ka finitigilakaw ye attaque fɔlɔ sɔrɔ u bɛna don Tinzawatène tuma min na u ye kɛlɛw kɛ jatigɛwale mɔgɔw y'a essayé k'an ka finitigilakaw attaquer mais u ka réaction y'a kɛ datigikɛla jatigɛwale mɔgɔw ninnu na u bolila caman drakila u bolila ka taa ka minɛn camanw to mais n'i ye jateminɛ kɛ Tinzawatène bɛɛ comme u ka survie de n t'a dɔn n b'a fɔ bamanankan na cogo min na donc an ka finitigilakaw selen ye olu fɛ saya ni balo ko de don datigikɛlaw la siɲɛ fɔlɔ min na u ye wele bila fɛn fɛn ye jatigɛwale mɔgɔ minnu b'an ka jamana kɔnɔna yan n'an ka jamana kɔ kan u ye wele bila a bɛɛ ma u kana fara u kan u bɛ se k'aw ka finitigilakaw kɛlɛ cogo min na o de kɛlɛw kɛla le 26 le 27 et le 28 fo sɔgɔmada joona fɛ Tinzawatène yɛrɛ kɛlɛ senfɛ woromasiri taabaa dɔw tanyana kolonɛl Suleman Danbele ale ka fɔla k'a sɔrɔla fɛn 3 de fɛ fɔlɔ o y'a ye kɛlɛ in bɛ senna tuma min na n'an b'a fɔ météo o ma kɛ an ka laɲini kan parce que ni mɔgɔ min bɛ kɔrɔnfɛla dɔn surtout samiya ni tuma na i bɛ taa sɔrɔ fiɲɛbaw de bɛ wuli a san tɛ bonya mais fiɲɛ bɛ wuli hali b'i bolo kuru i t'i bolo kuru ye fiɲɛ na donc o de nana kɛ filanan jateminɛ kɛlen a sɔrɔla k'a fɔ mɔgɔ wɛrɛw jatigɛwale mɔgɔ wɛrɛw ani mɔgɔ wɛrɛw n t'a fɛ k'an da don olu de nana far'u kan k'aw ka finitigilakaw kɛlɛ cogo min na layidu min tala Mali woromasiri taabaw fɛ n'o ye ka Mali jamana yɛrɛ bɔ juguw bolo ka terrorisme kɛlɛ ka ban pewu malidenw n'u bolofɛnw ka se ka lafiya k'o layidu na tinbɛ fo ka se a danna Mali soldasiw fɛ u taala mɔgɔw bɔ yɔrɔ yɔrɔ ka na an b'an ka jamana de kɔnɔ an ma taa baga mɔgɔ ma u ka jamana kan jatigɛwale de b'an bara jatigɛwale minnu dɛmɛlen don force wɛrɛw fɛ ka na an ka jamana kɛlɛ ka gɛlɛya don an ka jamana na k'an ka jamanadenw kɔ don ɲɔgɔn na aya an ye mun fɔ Mali territoire bɛɛ jamana bɛɛ an b'a sécuriser an b'a stabiliser inchallah a lajɛra kuncɛ waati la woromasiri taabaw ka kunnafonidi soba ɲɛma a ko a b'a ɲini maliden bɛɛ lajɛlen fɛ k'u ka jɛ k'u tɛgɛ di armée Mali ma kunnafoni langolow ani ja langolow k'o filili ka dabila bɔlɔlɔsiraw fɛ Mariam Kuyate ka laselikan don ka bɔ Bamako VOA Bambara tɔgɔ la